te woni min fo ko mo chaman chama ka vokalu nanu manu ka wodeli ko min keranna ko yuya no se sitika ku be do kanye ku be min nyinin fe nka sabati ku do men be no fe wakati be ala ta ko fe nka sabati na mu cinyado o vokalu nana nyirema ado yere ka vokali te se ka dafa bolo kasi bolo ube kasi muso bala chewo bala ube kasi ambe min nyini fe sabati de ala ta ko fe ambi ko fo saya o kanyike ni hada made ni e yere nyaabe ayaw ni hadisa wala chogom ni mo soro la min bi encourager inna dhikra tanfa'ul mu'minin hakili jigibe mu'minin nafade ahmad ibn hanbali ako do de la kafo alaye kasola ubake ka hamadu bugo akan la jarabi min yasuru fi khalqil qur'an abe kasola bugo likela bugo bilala la uba busanke ka bugo don nana ma ko hamadu ibn hanbali ko sabati de ake fule ka bugo cinya de ka ne fule kasola mbake ka bugo ala soso de ka nye dolo de mi uyendo kasola ibe mbugo ne sabale mi ta koro nta koro ne bake ka bugo ala soso de la e bake ka bugo cinya de ka isabati de ahamara ko kuma sima de ale kan nin kuma bo ko isabati de donc ambe ala delu be ka do kanye alhamdulillah ambado demen bana ube demen ke fanaw depuis ci de on fana tilela ninde kero fengo fenyen na politiki bay ani fama baw uni ci de ma baraka nyon few ci dem be tugu baga ye fantawnde tuma mi hira khali aya ba sufiyana nyinenka kommi mbora uchela na ale ko ale nabi nyumay setigi baw ni fama uni ni e wonna politiki baw ni nyema de be tuga ko be fantawnde be tuga ko a ko fantawnde be tuga ko ka chayade yo ko nabi nyumo katugo baga yode nabi nyumo do de nabi nyumo katugo baga yolude fantaw nuhu kam goye mun foye anuminu laka watabaka alarjaluna ko nuhu famaw ninna fulutugo yemmun fo nuhu ko yala an katugo eko mugo matugo ko ni manute nchinya qur'ana sunna la fahamu salafu salim mugo be ciden ka dawa chogoka eki ka jama kolosi na fulo miriyali tigi ko asigilem fule illa marahim rabbi akelen kele umbede ko mi usmana nonun tumbe ciden tilala chogomi me mimbe manna fulo tigi min bannembe cinyama na fulo fama min bannembe cinyama na te cinya tigi fata fe ka yenyana ore kacha otan de courage alhamdulillah wiye min fo anyere bode kene ka fana uka mo munun be jamana en kono nin cinya kaduye mo munun be jamana kofe ala ta kofe u demembe katani ndina ciyama fana ko in kele ni sisanche bi don nana an kan misiri mi ewa groupe min tumbe groupe imma ama har korode batiri defo de yansoro anana ni groupe belebele ba kura bi awa komma ko sabati de misiri hakilina chaman bambolo kana misirina anti labila fo katansa ne ye siti de kriye i ka dersu in kama ni hari ni ka dersu kera na taradira matu tiguma be message re ci mundo abila kana akon na fam min bala ni akadi mogo ye chogo mi wulude bado sabati de ambe min fuye sabati de fo kata saya la ta ko fambi ko bi doye ngoda akasito ako min kera nyame me ni donna dinga kono ka fo abora amba lame kana de courage de isabati de do dinga kono ka fo na bora achirama amba lame akasira anka kota la boro banimba nin dina la ba deme koy nin tan du su kunyira yira nin tawu sira nin tawu njoro nin ta to ko on ka dala ko be yelema ambe ko ni ke bil hikma wali mawjatil hasana ko mi sarafu yake chokomi me ko se tigi de bena tika nendo nennena ko neki ka kuma ufo ni ya ne gena misiro ko wero to odronde do nko wiye ko mara saude ye
nete kuma na kan nenye nebe kuma de min be qur'ana kono alquran wa sunna ala fahmu salafu salih na tigi dara setigi binyalame na ma dia setigi minge nti sagofo uye e wa doni ke ba be yele mo choko de la ni be na kutuba kala wulu de be ka kuma do da na kutuba kala ka kuma ninka ni be na wajuli ke wulu ko wori tigu ate fuido dinara ata do dinala ale de be kuma do edda ko na ninfo ni be soma munna ante soma fo katansa ne be sira minne nya fuye fana de ko ne be minfo mbe sira minne ayata yira doni ke ba mo ka sege su aye minfo te qur'ana kuna te sunna kono salafu suma fu fanye mbe sira ninye mbe sira nin ko ni koro aye minfo te qur'ana kono ate sunna kono salafu ma delika nin fo anye mbe sira ninye wallahi ninyo do fana mba nyini alafa kin sage ka boka tiliyala me ni wotewa koy bi ka demen tigenela ube ebi ka ewa netge ka boy ka misirila ibe nge ka bo misirila me jiya to yitaya hari misiri nyere yaki yere de taya alanya sarnya baliya itatewo alanya sarnya baliya de ya to doro yaki tay ni yenne bo ola ibe seki nge ka bo jiya kono donc amma ko be jama be ka dawla ala ta ko fe amma ko bu ka demela ambe ka fara nyogon kan kan ni sunna deme ka qur'ana deme ne ka demeli tede alquran wa sunna ala famu salafu salih na be jiya yoro yora yo de deme